you all know, President Biden spoke by phone today with President Xi Jinping of the People's Republic of China. Purpose of the call. Tarata don weleli kɛra u ka kumaɲɔgɔnya fɔlɔ ye lajɛrɛba kɔfɛ min kɛra Novembre kalo tɛmɛlen. O lajɛrɛ min kɛra sababu ye ka kumaɲɔgɔnyaw la kuraya jamana fila finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka dɔ fara u ka teriya siraw la jijili kan ka ɲɛsin u ka baara dɔw taabolo ma min bɛ wele ko flux de fentanyl ka bɔ Chine jamana kan. Amerique masayaso Maison Blanche ye nin kumaɲɔgɔnya ninnu jate i n'a fɔ kumaɲɔgɔnya min nafa bonyana. Monsieur Xi ani Amerique jamanatigi Biden k'u ka jamana filaw kan ka fara ɲɔgɔn kan de walasa ko ka se ka baara bolo sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan ko min tɛna kɛ ni gɛlɛya ye wa min tɛna kɛ ni ɲɔgɔn sɔsɔ ye o min kɛra u ka kumaɲɔgɔnya o nafaba dɔ ye ɲinan san kɔnɔ. Jamanatigi Biden y'a yira k'a fɔ ko ni kumaɲɔgɔnya min kɛra kɔkɔrɔma donna ni hakilina tilennen dɔw ye ko min bɛ se ka bali kɛ fadenya sira dɔw ma jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali siraw kan ni jamana belebeleba fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu fɛnɛ ka jamana lakodɔnnen don n'u ka finitigiw yangan bonyali ye ka fara mugujugu tigiya kan n'o ye nucléaire ye. Ko man ka to cogo si fitina ka ye nin jamanaba fila ni ɲɔgɔn cɛ. Chine jamanatigi ko jamana fila ka yan ka fara ɲɔgɔn kan de ka sira la tilennen kelen minɛ min man ka kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ ko ɲɔgɔnna ɲini baara foyi kana ye a kɔnɔ ko n'o ka yan ka kɛ jamana fila ka jɔsenba dɔ ye ɲinan san kɔnɔ. Jamanatigi Biden fɛnɛ ye a ka jɔrɔna yira o senfɛ min dɔ bɛ tali kɛ Chine jamana ka wulikajɔ baaraw la min bɛ ka kɛ Chine jamana fɛ u ka kɔgɔji kan ko Chine méridionale ko n'o dɔ kɛra ni hakilinaw bilali ye sen kan kalo tɛmɛlen ka Philippines jamana bali min kɔkɔrɔma donna fɛnɛ kosɛbɛ États-Unis jamana fɛ lakanako ta fanfɛla la ani ka fara dɛmɛ dili ma ka taa u ka finitigiw ma o tako filanan min kɛra Haute-Font Thomas olu hakɛ sigili kan. Chine jamanatigi a y'a kangari da États-Unis jamana ye k'a fɔ ko olu de tun ye wulikajɔ baara dɔw sabati ka kɔn walasa ka se ka sɔrɔ yiriwali siraw datugu. Jako sira ani ka fara subahana mansin kan n'o ye technologie ye k'a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba de don Chine jamana kɛnyɛrɛye baarakɛlaw kunna minnu ka baaraw ɲɔngirila wa ko min kuntagala bɛna jɛnya. Chine jamana y'a lase Amerique jamanadenw ma k'u ka jamana filaw kɔni tun tora kumaɲɔgɔnyaw la min kuntagala jɛnyana kosɛbɛ n'a ɲiningali dɔ bɛ tali kɛ jako sira kiribifɛnw kɛlɛli ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kan ni an k'o ma ko changement climatique ko ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen tora senna kabiri ani Amerique jamanatigi Joe Biden ye ɲɔgɔn ye Novembre kalo waati. And continuing efforts on climate change and people-to-people exchanges.